Filɛlikɛbaga cɛ n'a muso, denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko toujours aw sɔgɔlen don aw ka télévision Mondi de kan, n'o ye Mali kunnafoni.net TV. Aw b'aw ka émission de luxe de kɛnɛ kan, n'o ye séquence rap ye, n'o bɛ diffuser aw ye chaque mardi à partir de 18h. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na, ale bɛ tali kɛ aw ka jeune rappeur minnu bɛ yen, n'u bɛ dogo la, n'u bɛ baara la, n'u u bɛ na ka aw la ɲɛnajɛ, ka aw la distrait ani ka anw yɛrɛ fɛnɛ la content. O content ni hokumu kɔnɔna la, aw yɛrɛ b'a dɔn an bɛ luxe kow de kɛ, an bɛ marque kow de kɛ, marque ko dama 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 dama. Invité de marque bɛ yan, Jɛnɛba de marque yɛrɛ bɛ yan nɔ, aw yɛrɛ marque sigilen don aw ka téléphone kɔrɔ. Donc invité de marque ko la, an ka jumeau fila b'an bolo yan nɔ, an ka missile fila b'an bolo yan nɔ, an ka talentueux fila b'an bolo yan nɔ. An ka kuma ka ɲi sa, parce que n'a nana bɛɛ fɔ kɛ, an bɛna ja ban ka sɔrɔ ko ma daminɛ, o tɛ ya ou bien? Ouais, ouais. Fɛrɛlen don. Ouais, an fɛrɛlen don. Ba yɛrɛ de don. Est ce que aw fɛrɛlen don? Trop. An pɛrɛnnen yɛrɛ de don. Aw ye Tan ne tɛ yen dɛ. kuma tɔgɔ, aw ye ne kuma tɔgɔ, a b'a dɔn ne ka faw ka jugu. Est ce que aw pɛrɛlen don ka ne ka faw kɔnɔ? I b'i ta de dɔn, i t'an ta dɔn. Ouais, An bɛ ouais. yan o. Ee, n'i y'o fɔ, i ye kuma cɛ dɛ. O kɔrɔ ko ka fa ka jugu ne tɛ. Ee. Trop. Ni an filɛlikɛbagaw yɛrɛ, olu bɛ ne dɔn ka kɔrɔ, u b'a dɔn ko ne ka fa ka jugu. Ok, u bɛna Aw anw fana pɛrɛnnen dɔn don. sisan. Comme U bɛna ɲɛ dɔn b'an sisan. na, an ye mɔgɔ kura ye bi. Ah. U fana bɛna dɔn bi an ye mɔgɔ min ye. D'accord, kan jumɛn b'o da? Non, kanba tɛ yen. Aw Non, ka zéro. kow ka ɲi nɔ. Wa ka fisa, alhamdulilayi. Aw pɛrɛlen don halisa? Ee, an ka jugu ni pɛrɛlen yɛrɛ ye. D'accord, an filɛlikɛbagaw, aw ye kuma mɛn dɛ, k'u pɛrɛlen don. Donc k'aw préparé. Ni aw sigi, disons ni aw jɔlen don, a y'aw sigi, n'aw dalen don, a y'aw sigi ka ɲa, parce que ko dɔ bɛna kɛ yan. A ka ɲi sa, an kana kuma janya sa. Ok. Aw tɔgɔ, aw t'aw tɔgɔ fɔ an filɛlikɛbagaw ye. Ok. Moi, c'est Alfousseni M. Traoré. Alfousseni M Traoré. Donc, alias DFZ Fous. Deux frères jumeaux. DFZ Voilà. Fous. DFG, c'est deux frères jumeaux. Deux Fous. frères jumeaux. Voilà. Fous. Ok. Ok, moi c'est Alassane Mamadou Traoré, alias aussi DFJ Laz. Laz. Fous Laz. Laz, ok. I yɔrɔ sani i k'i tɔgɔ fɔ, ne tun bɛ i tɔgɔ dɔn ka ban sa. Depuis nin ko Fuseni dɔrɔn, ne tun b'a dɔn k'e ye Alasani ye. Ouais, ouais, Mais ma Ouais. sɔn ka kuma de sa, ne jɔn k'a to n kɔnɔ, e jɔn k'a fɔ. Ok. I jɔ a k'a fɔ sa, an k'ale n'a sɔrɔ n y'a sɔrɔ. Kan jumɛn bɛ yen? Non, kanba tɛ yen, wala Kow mɛ. ka ɲi nɔ. Tranquille. Wa ka fisa. Aw yɛrɛ, aw ye Mali kunnafoni ye. Aw b'a dɔn an filɛ nin ye, an ka an bɛɛ ka fa ka jugu ɲɔgɔn kan. Ok, ok. Kulonkɛ ni yɛlɛ dɔrɔn de bɛ yan nɔ. Ouais, effectivement. Donc voilà, aw bisimila an ka Merci. plateau kan. Ok, Aw nana merci. an la content, k'an filɛlikɛbagaw la content. Oh, merci beaucoup, o diyara n ye. Non, merci à vous de Pas de même. quoi. D'accord. Donc Fous et Las. An tɛ don kow kɔnɔ joona. Ouais, an ka don. Sani an ka don kow kɔnɔ, aw t'aw kan fili k'aw ka talent yira fɔlɔ. Yeah. Jama ka sɔn sa. Ok, problème Jama t'a ka la. sɔn parce que ne sɔnnen don ka ban sa. Yeah. Hali ni y'aw ye, e Ala sa, aw yɛrɛ y'a ye ko caman minnu kɛra sani émission ka daminɛ. Eh, an O y'o bɛɛ bɛɛ ye ne ye. la sɔn sa. O bɛɛ ye ne la sɔn donc mais a y'aw kan fili an ka taa. Ok. Mun mana wele ko DFG a grandi, Grandi. k'an kɛra star ye, k'an ka son bɛɛ ka di. Yeah. Maa min Hey. baara de kɛra bi, Destination. destination est déjà garantie. Mali bɛ prendre l'année 22, aw bɛ Aw bɛ dɔw dɔw wɛrɛ wɛrɛ fɔ fɔ mun mun tɛ ka nin jugu si ni ye. ye. N'u bɛ ka yɛlɛ i n'a fɔ Aladdin, futur bɛ bɛ danger danger la la. ko Mali school D. Hey. Mali bɛ n bolo n bɛ ka clic, Clic, droite gauche, not puissance, matic, an ka jɔw dan ka réel ye. Yanti. Alhamdoulilah, business bonya matic. Eh, donc Nɛgɛsi mɔgɔ baara de bɛ mɔnɛ bɔ, n'i bɛ se i ka ko dɔ kɛ. Ah, Nɛgɛsi baara de bɛ mɔnɛ bɔ, n'i bɛ se ko dɔ kɛ, i ka se ka mɔnɛ bɔ. yeah. Eh. Fu wariya tɛna mɔnɛ bɔ, daga sunɔgɔ fana tɛna mɔnɛ bɔ. Hey. Hey, n'i bɛ se wuli ka ko dɔ kɛ. Hey. N'i bɛ se somɛ la ko dɔ kɛ. Hey. Kunun tɛmɛna an sɛgɛn na, o de la bi an filɛ nin Hɛrɛ hɛrɛ la. la. I den tini fila sira fiya ko dɔ dɔn, o de la i bɛ se ka avancer. Yeah. Mais pereya fu ni pusiya fu nuru nuru cɛ ka taa ɲɛ. Ɲɛ. Maa nɛgɛ bɛ k'u pɛn pɛn pɛn, n'u ma sɔn mɔgɔ boni bɛɛ kɛ kɛ kɛ. Ahan, si tɛ si nɛgɛ bébé, mɛnɛ ko la nɛgɛ ne bi bi tɛ. Ahan. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 Sɔnna yeah. n'an sɔnna sa, n'an sɔnna, n sɔnna. An ye missile ko min fɔ dɛ. A ma daminɛ fɔlɔ. An filɛlikɛbagaw, m'u ye. U y'a bila ka jigin cogo min na, aw m'u ye. Est ce que missile ko kuma yɛrɛ kan ka fɔ nin na? Non, missile ka Missile ma misɛn, misɛnya. missile ka Ma misɛn. Ko missile ka misɛn sa. Trop. Adam. Non, an bɛ ɲɔgɔn bolo sa. D'accord. An filɛlikɛ, eh, disons, Fous et Las. Ouais. Aw bɛ se ka aw présenter yan. Parce que aw tɔgɔw fɔ. Donc aw b'aw bɔyɔrɔw fɔ. Aw âge. Voilà quoi. Olu Ok. sugu ninnu. Ok, an bɛ se ka présenter déjà. An bɛ bɔ actuellement, an bɛ Ɲamakɔ kura na actuellement. Ok. Mais an san le 14 novembre tɛmɛnen, dimanche an kɔrɔ, an ye 23 ans sɔrɔ. Vraiment. Voilà. D'accord. O de Donc, anniversaire ye le 14 novembre tɛmɛna, dimanche don dɔrɔn. Aw dun ma ne invité. A ka ɲa Non, min kɛlɛ la. an jo t'o la. Aw bɛ kɛlɛ la. Prochainement, Aw prochainement kun tɛ bɛ, fɛ ne prochainement ka bɛ. taa Ayi, parce que non. aw y'a fɔ ko ne ka fa Ayi, ka jigin. non, non, Ko fɛn ni ne bɛɛ. taara ko ne bɛna kɛ vedette ya minɛ o la. Ayi, non, o tɛ. O tɛ wa? An bɛ se ka rattrapage kɛ o. Fɛn Ah, bɛɛ rattrapage ahan. b'o la, ouais. O kelen don dɛ. Ah, ah, aw bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Ahan. O waati an bɛ invité o la. Yɔrɔ dɛ. D'accord. D'accord, Foussilas. Donc, aw ye 23 ans ye. Aw bɛ bɔ Ɲamakurani. Deux frères jumeaux. Voilà. Ouais, deux frères. Des frères jumeaux tout court, c'est nous. D'accord. Ne ko aw bɛ rap la nin y'a san joli? Bon, n bɛ se k'a fɔ an bɛ rap la a ye wagatinin dɔ bɔ. Mais an k'a daminɛ sérieux yɛrɛ la, o kɛra à peu près 2020 wagati 2020 21 kɔnɔna la. Ok. Sinon an b'a la. Donc 2 ans ninnu. Voilà, parce que an kɔni b'a la mais an kun Bon, a 2 ans ma dafa fɔlɔ. A ma dafa kosɛbɛ parce que an kun bɛ amusement na o waati ninnu na. Bon, Mais ka plein, taa plein. sérieux la, an k'an basé a kan yɛrɛ. O kɛra 2021 20 wagati ka na 2021 kɔnɔna la. D'accord. O 2020 ka na 2021 kɔnɔna la, aw yɛrɛ genre aw ye jumɛn de ye, aw ka hakilina ye jumɛn de ye aw yɛrɛ ka rap cogoya la? Est ce que aw bolo nin ye aw ka baara de ye walima aw bolo halisa aw bɛ aw bɛna bila? Non, an kɔni bolo mun pour le moment an tɛna bila fɔlɔ. Aw tɛna bila. Non. Donc nin y'a daminɛlen Nin y'a daminɛlen de. fo ni mun kɛra. Voilà. An kɔni b'a kɔnɔ yan fɛn bɛɛ. Ok, d'accord, n'aw ko ten tɔ. Donc album b'aw bolo wa walima ou bien son ninnu? Ouais, son caman bɛ yen. Mais album, an ma album bɔ fɔlɔ, an ye mixtape de bɔ. Voilà. Mixtape. Voilà, o bɔra le 8 février 2021 même. Voilà. Mixtape. Le 8 février 2020, 2021 début dɔrɔn. Voilà. Donc, a titre ye Update. Update. Update, actualiser, mise en jour, téléchargement. Donc, C'est en an anglais, bɛna quoi. an Update. bɛna Mali rap actualiser de. Ko ma daminɛ fɔlɔ. Donc An aw bɛna Mali rap actualiser. ka actualiser. Ka yir'u la Ka k'an ye mise un. à jour kɛ. Trop. Voilà, ka yir'u la k'an ye 1. An ye numéro 1. Donc frère jumeau ye numéro 1. Nous sommes le numéro Fan bɛɛ 1. fɛ. Ah, attends, k'an si jɔ ko na tuguni. O mɔgɔ tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ. Ah, Kolo sanfɛ tɔn dɔ ba ka ba kɛ duguma ojubu ka baara kɛ. Yeah. Dugu film tɛ Eh. jo ma se wa yiriba de filɛ. eh, Marvel film tɛ jo ma yɛlɛ bugu de filɛ. eh, Nouvelle série tɛ go ma lafa show de filɛ. Yeah. Farafin de bɛ taa kɛ. Kasara. N'u ye bɛ ɲɛna k'i bɛ Tasara. Ɲɛ b'a la bɛɛ ka na Mali kasara. Ɲɛ b'i la, ɲɛ b'i la, Et la bite, Aussi négocier ni c'est ça, Bɛsi bɛɛ ka na ka c'est se plat. plat. Petara keso se fila dɔw wɛrɛ filɛ ka na fɔ bɛ C'est si la. là. An ka calehu ye caman. Caman. Muru ni sebe bɛ ci. Ciment. Kalasi. Ca. Yeah. Ah. Kalasi cha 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 cha. Ca. An ka ko ye an filɛbagaw ko de b'an bolo yan bi dɛ. Deux frères jumeaux. Oh. U bɛna komi u yɛrɛ numéro u bɛna Mali rap mise à jour kɛ Ma. ka actualiser k'a yira ko olu de ye numéro 1. A y'aw préparé dɛ ko lourd tɛ ka na. A bɛ ka na o. Oh, a dɔn. Olu bɛ ka na dɛ. D'accord. D'accord. Donc, aw ka aw donni rap la jusque là, est-ce que aw bɛ se ka aw da don aw ye fɛn minnu sɔrɔ, gɛlɛya minnu sɔrɔ? Ouais, Ou effectivement. bien donc depuis Comme- deux frères jumeaux y'a daminɛ dɔrɔn kɛnɛ ka ɲi. Non, tɛrɛ mais Kɛnɛ ka ɲi. Fɛn bɛɛ, fɛn fɛn bɛɛ la fɛn bɛ yen. difficulté voilà. Difficulté b'o la. Ah, An kɔni ta n bɛ se ka fɔ halisa Manu k'an soutien, u ka soutien, ka toujours k'an soutenir quoi. Donc famille la problème foyi ma kɛ. Non, famille Non, la problème alhamdoulilah, alhamdoulilah. Mun ka di le père ni la mère ye, i bɛ Ah. kalan ni fɛnw kɛ, u bɛ to i ka continuer i ka baara fɛ. Mun ka di i yɛrɛ ye. Donc c'est juste ça. Problème t'olu fan fɛ. Problème t'olu fan fɛ. Non, non, non. Donc studio ko la problème foyi ma kɛ. Aw wulila dɔrɔn donc ka genre problème foyi tɛ yen quoi. Beatmaker dɔ sigilen don dɔrɔn ni Non. deux frères jumeaux Non. inspiré la dɔrɔn a ka na u k'a bila ka jigin a k'a bila a ka jigin dɔrɔn ou bien problème a ɲɛfɔ ka na an ka taa kɛ ou Bon, bien. i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ah. Fɛn bɛɛ kɔni difficulté b'a la. I yɛrɛ b'a dɔn an ka baara in ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Problème baden de b'a kɔnɔ. Komi i yɛrɛ da sera studio ko ma cogo min na, a bɛɛ b'a la quoi. Ma, a ma se an ka k'o bɛɛ fɔ, bɛɛ caman bɛ mɔgɔ caman bɛ fɛn kalama o la. Difficulté kɔni o kɔni i y'a fɔ cogo min na, o kelen de don. Malisa Manu Rap yɛrɛ n'a soutien dɔrɔn de don. rap yɛrɛ y'a damana fɛn dɔ ye o, Ma. gɛlɛya dɔ ye o. Trop Hali même. ka se ka inspiration sɔrɔ ka tɔw ka mots to yen k'i yɛrɛ ka mots créer Ma. ka création kɛ olu bɛɛ y'a dɛmɛna gɛlɛya ye. Effectivement. Bɛɛ tɛ s'o la. Mais Ouais. sinon an ɲɛ b'a an ye caman ye olu bɛ segin tɔw ta la. Ah, cɛ, An ye- copier an b'o- coller o. Ah, ou bien. D'accord. Oh, an ka continuer. Aw ko ko gɛlɛya aw ye gɛlɛya sɔrɔ studio ko la. Mais aw ma gɛlɛya sɔrɔ famille la. Aw ma prestation ko ninnu Ou bien an ma gɛlɛya sɔrɔ olu si la? Ouais, gɛlɛya dɔw sɔrɔ. Tout début quand même, i b'a dɔn o bɛɛ bɛ gɛlɛya. Mais taalen ɲɛfɛ dɔrɔn don quoi. Ça va aller. Bon, o fana b'o début de la, o 2 ans olu kɔni, aw yɛrɛ ma 2 ans sɔrɔ. An b'a ye, mais dɔɔni dɔɔni don sa. Dɔɔni dɔɔni don. Mali kunnafoni yɛrɛ bɛ yan bɛɛ kama. La porte est grandement ouverte. Ni a y'an contacter, n'an bɛ se mun na, o kelen don. Bon, n'an tɛ se yɛrɛ, an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Fo ba tɛ yen, fo ba tɛ yen. Ouais. D'accord. Donc aw ko mais ne bɛ fɛ aw ka kan ni fili tuguni quoi. Sani an ka jigin kuma. Parce que i b'a dɔn ko séquence rap yɛrɛ yɛrɛ, a but t'o de ka talent yira, aw ka bila ka jigin an ka. Ok, Manu bɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la ka bɔ. Ou bien. Donc an ka taa. Tɛ bɔ la, tɛ bɔ la, mɔni bɛ bɔ o de la, ma nege an tɛ lajɔ goni bɛ côté la, mɔni bɛ côté la, bute bɛ côté la, saba bɛ côté la. E ma nege, e ma faamu kan zɔlen de don. E buru nege, n'i ka fari, i bɛ ko dɔ kɛ, wari b'i kun, i bɛ ko dɔ kɛ, o de la bɛ kulo n'i tɔgɔ ye. N'i ka fari, i bɛ preuve bɔ, n'i ka fari wari bɔ, n'i ka fari, i bɛ tɛgɛrɛ fɔ, o de la bɛ kulo fɔ DFJ. Ne ka jo dɔ bɛ yen, o ka jugu ni muru kɛsu ye. I ka ko minɛ ka ɲa nege, sinɔ bɛ pan n'a ye. Dem gilaja ye, dem gilaja, a ma ɲi dɛ, a fara ne kun ye, a fara ne kun. Tuma bɛɛ a wuli n'a bolo, tuma bɛɛ a jɔlen n'a bolo. Tɛ wala ko tan tɛ yen, hali na k'a bɛ pan n'a ye. Tɛ wala ko tan tɛ yen, hali na a bɛ pan n'a ye. A bɛ taa n'a ye. An t'o bɔ a la. An k'olu bɔ a la, an k'olu bɔ a la. An k'olu bɔ a la Eh, dɛ. cɛ, fo an k'olu I fɔ ye koyi. minnu fɔ fɔlɔ, an k'a to la, an ka Eh, nin an k'olu to a la. yɔrɔnin bɔ a la. An ka nin yɔrɔnin bɔ a la. An bɛɛ malo b'a da fɛ. Ou bien. O kelen don. Bɛɛ b'a dɔn an joilen den, an An kɔntannen den. Fɛn bɛɛ. Bɛɛ ɲɛ b'o la sa. Hali n'an filɛlikɛbagaw, bɛɛ ɲɛ b'a la ko an ka ko kɛ. Trop. A dan, ou bien. A dan don dɛ. D'accord. Donc, deux frères jumeaux, a y'aw da don aw ka gɛlɛyaw la. Ne tun bɛ fɛ aw k'aw da don aw ka avantages la. Aw ye avantage minnu sɔrɔ. An avantage min sɔrɔ, n bɛ se k'a fɔ généralement, bon, halisa mɔgɔw bɛ ka na. E k'a da mɔgɔw b'an toujours b'an wele, b'an féliciter, ka courage don hali bi. Relation ni fɛn ni fɛn. Relation caman sɔrɔla kɔnɔna fana la. O bɛɛ avantage O bɛɛ dɔ ye. Avantage dɔ ye quoi. Bon, a tɔw bɛ na sa, komi aw b'o début la. Voilà. A tɔw bɛ na kɔfɛ. Dɔrɔn don. Ko ou bien aw bɛ ka siran ne k'a fɔ ko ne ka na n den k'a fɔ kɛrɛfɛ k'a ka dɔɔni di ne ma. Non, o tɛ, o tɛ, o tɛ. Ko sɔrɔ. O tɛ, o tɛ. Avantage ko ne bɛna n den o fɔ kɛrɛfɛ. Non, olu tɛ. A bɛ k'aw ban o la, a bɛ k'aw ban o yɔrɔnin fɔ. Non, A o ka tɛ, ɲi o sa. tɛ. C'est pas grave. Problème t'a la sa. Donc sisan nɔ, aw dontɔ rap la sisan nɔ, ne bɛ fɛ k'a dɔn jɔn de ye aw, jɔn de ye aw, jɔn de rap diya aw ye ko aw y'a fɔ ko non, ko fo ne ka kɛ rappeur ye, fo ne ka fo anw fana ka kɛ rappeur ye? Jɔn de, effectivement. jɔn de y'o o effet kɛ aw la? Ouais. Bon, n bɛ se k'a fɔ déjà, fɔlɔ fɔlɔ la, an tun bɛ rap minnu lamɛn, yɔrɔ an kɔrɔkɛw tun bɛ yen. Mali Gaspi, Iba One, Sidiki ni fɛn ninnu, bɛ GR wagati ninnu. Donc an bɛ commencer, an b'olu lamɛn parce que an yɛrɛ tun ye GR fan de ye. Surtout Iba, ale de kun kama, ale yɛrɛ de kama fɛnɛ. Voilà, Iba de kama donna ale an ka O la idole. ɲɛ bolo bɛ kɛ. Ma. Aw Ma, ka an jigin n'a fɔ kunkolo ma ɲi. misiri. Fɛn bɛɛ, an kunkolo ma ɲi. Aw kunkolo ma ɲi, ale yɛrɛ fana kunkolo ma ɲi. Voilà. Mais donc, mais jɔn de y'aw ka idole ye sisan? Ouais, Iba y'an ka idole. Iba y'an ka idole. Donc Ouais. diɲɛ bɛɛ. Ouais, diɲɛ bɛɛ. A ye ka extérieur, a hali mɔgɔ tɛ extérieur la, rappeur tɛ Extérieur. extérieur la Extérieur. min y'aw Non. ka idole ye. Non. Olu ka misɛn Iba kɔrɔ. Iba de idole ye. Ale meilleur fɛnɛ. N'Ala sɔnna, n'Ala sɔnna, an fana b'ale bati dɛ. Ale, Mais attends, taalen non. ɲɛfɛ, après bɛna k'o ye, an bɛ tɛmɛ ale la. An b'a yira la k'a fɛnɛ. Kalanden bɛ tɛmɛ mɛtiri la sa. Voilà. A y'aw kɛ pewu sa, n ko a yɛrɛ mana nin vidéo ye, a bɛ sɔn sa, a b'a fɔ ko non. Kuma ka misɛn. Ninnu ninnu, ne da don yɔrɔ tɛ ninnu ka ko la. O don, Ninnu o don. ma nɔgɔ, ninnu ma nɔgɔ. Voilà. Ninnu ka jugu ni misiri ye. A y'aw kɛ pewu sa. Donc sisan, aw est ce que aw delila ka chance sɔrɔ, aw ni aw bɛ ka rappeur ba ninnu minnu fɔ sisan nɔ, est ce que aw ye chance sɔrɔ aw n'olu ka featuring kɛ ou bien ka collaborer et tout? Non, an n'u ma ko Featuring kɛ. featuring kɛ fɔlɔ. Mais an kɔni An n'u caman ka di. An n'u caman ka di, an n'u caman An ɲɔgɔn ɲɔgɔn kalan. dɔn kalama. Donc futur la, kow bɛ ka na. Voilà, Taalen taalen ɲɛfɛ. ɲɛfɛ. Dɔrɔn Kow bɛ don. ka na. A Mais bɛ a na ka quoi. d'aw ye aw ni jɔn k'a kɛ? Ouais, au début d'abord, on commence par Iba One d'abord. Idole. N'an y'a Idole. daminɛ, O bɛ daminɛ n'o de fɔlɔ. Idole, ɔ. N'an y'a Après kɛ, o kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka tɔw tɔw jateminɛ ma. k'u jateminɛ, an b'u jateminɛ quoi. Voilà, parce que o y'a An sɔrɔ b'u o ma jate fɛn parce que caman na. talon talon ka talon ka talon ka Ma. bon, donc Talon ka an b'u bon. jateminɛ dɛ. An b'u jateminɛ. I m'a ye. Tɔmɔ, Ani tɔmɔ. voilà, an b'u tɔmɔ tɔmɔ, a tɔ kan ni fili o ko la. A barika Ala ye ma mɛn Def J grandi, est ce que y'o mɛn? Ko bɛ nalen kamisɛn an fila ye kelen nɔ, y'o mɛn? Hakili ka bon ni kulu kulu gun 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 gun. Planète galaxie gun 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 gun. Siga ko masala ta don. Ta don, ta don. Hey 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 king. Crazy piège sugu bɔ. Hey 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 king. Kirikou. Kirikou. Fo ma san san gere bɔ ni dimina bɛ ye ko clin d'œil. Ko masala ma. Adam ni dimina dɔrɔn i bɛ i n'a fɔ clin d'œil. Clin d'œil. Donc Fous i fana k'a bila n ka taa. Ta kana fɔ kana mɛgula bi o de la bi an bɛ za bɛ bɔ ni bɛ se ni bɛ se ko dɔ kɛ bi o de la bi preuve de bɛ bɔ bɛn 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 ninnu bɛn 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 de commande do ra sansa ko kura sili kura fɛn bɛɛ a fɔ Def J ka tour du monde kɛ ka jɛnbɛla sɔn an de b'a kɛ wa bɛ la dege sa fan b'a kɛ ba imité fɔra kɛra mɛnna banna fanu sɔnna mɛnna banna Def J c'est la famille banna. Adam. Non, Def J c'est la famille. Bɛɛ ɲɛ b'a la sa. Famille ko banna yan nɔ. Pourquoi ne yɛrɛ keleya? Non, kana keleya o la. Kana keleya. Pourquoi ne fana ma kɛ filani ye? Wala ne fana, an fana tun bɛ kɛ tan. Ala sɔnna. Ala ka ko ye. Non, n'a yɛrɛ ma k'a ye, Ala k'a nɔgɔya i ye. D'accord. Amina, i o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. N'o kɛra cɛ ye, n b'a tɔgɔ da o la. Ah, o bɛ diya n yɛrɛ fana ye. Denkulu fana, an bɛ invité quoi. Ah, o bien. A y'o kɛ pewu sa. Misiri ko dama de bɛ k'o yɔrɔ la. Masha. I m'a ye Adam. D'accord. Est-ce que aw delila ka voyage kɛ rap domaine kɔnɔna la? Ou bien aw ma deli ka voyage kɛ? Bon, au fait, an delila ka voyage kelen. O kɛra Mamu Sidibe. Ouais. O yɛrɛ an ɲɔgɔn dɔn hyper la. Mamu Sidibe. O y'a sɔrɔ hyper ingénieur mɔgɔw kun ka fête dɔ bɛ yen. Donc a kun invité. Donc an fana kun invité. Donc an taara an y'an gérer a ɲɛna. A y'an ye. An ko diyara ye, a yɛrɛ y'a téléphone numéro d'an ma, an ye photo ta don yɛrɛ. Donc kɔfɛ an k'a wele. Donc a félicité même. Félicité yɛrɛ, halisa an n'a tun bɛ kuma. Donc a ka festival dɔ tun bɛ yen, n t'a dɔn Sikaso. Sikaso ɲɛna. Ɲɛna voilà donc ɲɛna quoi. Ɲɛna donc an taara. San o san a bɛ festival kɛ. San o san a b'a kɛ, donc an invité an taara. An taara o festival la. D'accord. On a fait 3 jours là-bas, ni ma fili. D'accord. Bon, a bɛ ka festival ko minnu fɔ, est-ce que aw delila ka olu dɔ organiser i n'a fɔ concert podium olu sugu ninnu? Non, an ma deli ka concert organiser. Non. An ma deli k'olu kɛ fɔlɔ. An m'olu kɛ fɔlɔ. A bɛ sira la. A bɛ sira la. Mais o fana bɛ début de la, o fɛn min ma 2 ans sɔrɔ. I m'a ye. Ah, rappeurs nana yan nɔ, olu ko 6 ans, 7 ans, 8 ans, i m'a ye. Ouais, mais ouais. Aw bɛ daminɛ la, aw ye nin bɛɛ kɛ, c'est que ko tɔw ka ca. Dɔɔnin don. An yɛrɛ a b'an kun na, an bɛ k'an réchauffer fɔlɔ de, an m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ. Ou bien. An bɛ k'an réchauffer fɔlɔ de, an ma don terrain kɔnɔ fɔlɔ quoi. Ou bien. Attends, donc nin y'a ye, nin y'aw donbali ye fɔlɔ. An bɛ terrain kɔnɔ, an bɛ ka aw bɛ ka jigin i n'a fɔ sankisɛ. Non, nin réchauffement dɔrɔn de. Donc n'aw donna, aw bɛ fagali kɛ. Trop même. D'accord. An bɛ Mali rap yɛrɛ de. Yɔrɔ dɛ, aw yɛrɛ jumɛn aw b'a actualiser. Aw b'a mise à jour kɛ, ka sɔrɔ ka t'aw sigi trône kan. Masha. O bɛɛ ka misɛn. Ka i b'a gɛn ka wele. Ayi, an ka n'o fɔ a ma fɔlɔ sa, an ma yɛlɛ fɔlɔ, n'a y'o fɔ a ma a tɛ jigin dɛ. Ouais ouais. Yɔrɔ dɛ. D'accord, an k'a nɛgɛ nɛgɛ, an b'a nɛgɛ nɛgɛ sa. An nɛgɛ. Sisan nɔ, est-ce que aw delila ka conflit dɔ sɔrɔ aw ni rappeur wɛrɛ wa? Walima kaba aw donna rap la aw ni mɔgɔ ma? Non, olu t'an ka ko ye. Ko ninnu fɛn ninnu kɛ. O de man d'anw ye dɛ. I bɛ se, i b'i ka talent de yira, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ wɛrɛ classe i ka bɔn quoi. I b'i ka talent de yira ka baara kɛ, fo i ka baara kɛ pour i ka ye quoi. O dɔrɔn de don, an tɛ bila o ko ninnu fidélité ni fɛn ninnu na o. Classe ko t'an ka pa ye. Ale donc aw classe ka bon olu ma. Non, olu ka a ye star olu. Olu ko Flo da ka gɛlɛn o ma sa. An t'an ka flo tiɲɛ olu la. I bɛ bila mɔgɔ kɔ, o sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ɲɛfɛ de. Mais aw ɲɛ tɛ mɔgɔ la fɔlɔ. Voilà, il faut k'i fana ka baara kɛ de dɔ ka bin i kɔ. Aw ɲɛ tɛ mɔgɔ la fɔlɔ mun bɛ se ka yɛlɛ aw kan k'a b'a fɔ ko aw b'o clasher fɔlɔ. Ou bien a tɛ yen. Donc a ka ɲi sa, an ka kuma, an ka ka ɲi sa, an ka n'a ja tɔ ban. Mais est-ce que a bɛ aw kun na ka don groupe wɛrɛw la walima aw bɛ fɛ ka continuer tan fo ka taa fɔ ko mun kɛra? An fila dɔrɔn y'an ka groupe de ye, an ka ɲi tan. An tɛ don groupe wɛrɛ la. D'accord. C'est DFJ de frères jumeaux. DFJ de frères, a t'aw kan fili o ko nin na. N'an bɛ jigin Mali la, an bɛ taa ka silo la. Ani man caman tɛ don o la. N'an bɛ jigin bɔlɔn kɔnɔ, go caman de bɛ na. An bɛ to ka lɛn ko la. Ni bɛ bɔn kagulele. Ni ja cɛ. Cheese bi la virilele. Ni ja cɛ. Ɲɛgɛn kɔnɔ safinɛ ni. Ni ja cɛ. Wali ka wɔrɔleli. Ee. Slow de la. Slow de la. An bɛ to ka ko dɔ ko la. Ni ma sɔn filaninw ye. A bilen. Tiba kɔnɔ zéclairé. A bilen. Ni senna senkan de. Bi bilen. Bibilen bibilen bibilen. A bɛ to ka jɔnmaya kɛ n'an tora. Wa ka molibali an sen tora. An t'o la. Adam. Aw ma fɛn lajɔ ne b'a la. A ka ɲi nɔ. Ee Jɛnɛba. Aw tɛ aw bɛ k'a bɛɛ da aw tɛ ka Non, a bɛɛ fɛnɛ bɛ ka fɛn bɛ ka da bɛɛ bɛ ka DJ aw la. tɛ ka Jɛnɛba tɔgɔ fɔ a la. Ayi, aw ma Jɛnɛba tɔgɔ fɔ foyi la. Zalou. A ka ɲi Alassane. sa. Hein? I bɛ zalou da la quoi. Ah, il est A ye jaloux. jaloux da n na Il est sa. jaloux comme A ye a y'o da n na sa. O tuma aw ɲɛ A tɛ y'o Jɛnɛba a la. y'o kelen da n na Anw sa. tɛ Jɛnɛba la. Aw ɲɛ tɛ An lajɛ Jɛnɛba la. dɔrɔn a banna. A ye Kuma ne- banna quoi. Ah, a ye ne sa. Yeah. Aw ye O ɲɛ ne b'a la, o kuma ɲɛ ma b'a ban. la. Kuma banna yɛrɛ. Yeah. A kana n sukaro dɛ. Ka taa. Non, sukaro tɛ. O kɛlen A ye don. ne sukaro le. D'accord. Komi émission bɛ fɛ ka sa a kuncɛyɔrɔ la. Yeah. Donc ne bɛ fɛ aw k'aw da don aw ka projet la. K'o fɔ. Ok, donc n b'a fɔ halisa minnu k'an soutenir. Mhm. Parce que déjà projet caman bɛ ka na. Mhm. Ma clip yɛrɛ dɔw kɛra u ma bila fɔlɔ. Mhm. Dɔw wɛrɛ bɛ sira la ka na. Featuring bɛ nalen. Ɲuman. Bientôt vraiment. An bɛna ko comme an y'a fɔ an bɛna ko actualiser quoi. Baara bɛ nali dɔɔnin. Dɔɔnin de Bɛna don. ko ye. Projet caman bɛ yen kɔni. Projet caman U bɛ yan, sigira baden bɛn. de bɛ yen. Clip bɛ ka Hali na. bi Voilà, clip bɛ ouais, hali bi mɔni ka tɔn clip yɛrɛ banna a tɛ bilali ko dɔrɔn de. Ɔn. An bɛ ka Temps dɔɔnin dɔw Sonw kɔnɔ. sonw bɛ ka sonw Son bɛ ka fɛnɛ bɛ yen. sonw fɛnɛ bɛ ka u bɛ ka caya ɲɔgɔn kan. Yeah, Ɔn. Donc i b'a dɔn malien o de ka di malien ye. Voilà. I ka to ka a bila ka jigin dɔrɔn dɔrɔn de ka A di dɔrɔn de malien. ka di Mais n'i kelen da o jara n'i mɛna i ma fɛn da malien bɛ ɲini kɔ. O U b'a fɔ fana ye k'i sanga Effectivement. buruna. O fana ye Wa Effectivement. kow bɛ ten tɔ de. Donc an b'a komi kow bɛ ka na sa. Dɔrɔn Aw yɛrɛ don. ko ko Voilà. kow bɛ ka na. An b'a f'u ɲɛna dɔrɔn ka taa an ka A chaîne ye YouTube a ye to sanfɛ. a ye Dev to JT bɔ. Frères Jumeaux officiel. Mhm. Ni mɔgɔw ye fɛn min ka taa u ka taa an ka YouTube sanfɛ. U YouTube b'a sɔrɔ sanfɛ u b'a bɛɛ yen. U sɔrɔ. ka t'u abonner parce que ko dumanw bɛ ka na quoi. Ah, U b'a Adam. abonné kow bɛ nalen. Adam. Kelen de don. D'accord. Aw ka folikan labanw ani kumakan laban minnu b'aw bolo n'aw ka mɔgɔ minnu bɛ k'aw soutien ni kuma minnu b'aw bolo k'o Ok, f'u ɲɛna. d'abord an ka foli bɛ an ka fa n'an ba ye. Mamadou Sebe Traoré. Fanta Aw yɛrɛ Sogo. ma fɛn da mama ni papa la. A ka ɲi. Yeah. Aw ma fɛn da ne la o ka An bɛn ka an tiɲɛ ka ma. da an ka da An an ka ka da. da o tɛ problème ye o. A n'aw ye dɔ don a bɛ da dɔ da Fos- Jɛnɛba la. Fos tɛmɛ n'a ye dɔrɔn. I ma E k'a daminɛ fɔlɔ. ka da. A daminɛ mama la ne b'a daminɛ papa la. Ok. Maman Fanta Sogo Yaya Barika. Eh. Ok, an ka taa ni refrain ouais. Mm. Ɔn. Mɔgɔ bɛ na kɛ ko la dunuya i I jigi wolofa ni wolona alhamdulillah barika papa alhamdulillah barika mama caman bɛ na dunuya ka taa olu mu wolofaw ɲɛna caman bɛ taa dunuya ka na olu mu wolonaw ɲɛna alhamdulillah barika ala alhamdulillah barika ala. Yeah, i ma. Adam, n Olu sɔnna. fasa ye. N sɔnna. Donc an ka foli b'u ye, Vraiment. an ka foli b'u ye. Mhm. Donc an n'an ka foli b'an ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye. An ka foli bɛ a ka émission yɛrɛ Malika.net. Mhm. Donc a ka nin émission in ka ɲi trop. Mhm. Halisa a bɛ mɔgɔ caman ladɔn. Comme an ma talent baden bɛ duguma hali bi. Ah, ok. An ka foli U b'an bɛɛ ka folilen manager don. fana ye. Mhm. Maki Mhm. vraiment il est courageux. Donc a bɛ k'an soutenir a bɛ k'an dɛmɛ yɛrɛ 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 de. Big up à lui. Big up Badeba à lui et an ka foli b'an ka fanu bɛɛ An ka lajɛlen. fanu Big bɛɛ up à lajɛlen. vous. Yeah. A Ɲɔnɔ rap info. An bɛ Big up ɲɔgɔn à eux bolo. aussi. Ɲɔnɔ rap info ouais. Big up à eux aussi. Mhm. Un soutien baden bɛ yen. Aw bɛ bɔ Ɲɔnɔ de ya? Non, An tɛ bɔ Ɲɔnɔ. juste dɔrɔn Ou aw Y'an ka kanu. d'u ye. Voilà, y'an kanu quoi. Oh, c'est Ma. c'est mignon. D'accord, aw bɛɛ gros bisous. Ɲɔnɔ Rap info. rap info. Voilà. D'accord. Oh, donc an filɛlikɛbagaw, voilà, aw yɛrɛ bɔra ka deux frères jumeaux ye. Talent b'u la, Ma. kuma min b'u da kɔnɔ, Ma choix. aw y'a bɛɛ ye sa. A ma se ne ka kuma tugun, a ma se n ka commentaire kɛ. Donc comme u y'a fɔ cogo min na, soutien, u mago bɛ dɛmɛ la, an bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la. Donc aw kana ɲinɛ an si kɔ. O tɛ yan? Kelen don, An ouais. fɛnɛ bɛ yan aw kama. O tɛ yan? D'accord. Donc an filɛlikɛbagaw, an b'a fɔ ye ko an b'a fɔ aw ka continuer k'aw abonner, ka j'aime badenbaw kɛ, ka commentaire badenbaw kɛ. O kelen Ni don. suggestion minnu b'aw bolo, aw b'olu bila commentaire la. An fɛnɛ bɛ taga o lajɛ ka continuer ka aw la nisɔndiya. Komi n y'a fɔ aw ye cogo min na, aw kana ɲinɛ dɛ, aw ka émission mandi de don, n'o ye séquence rap n'o bɛ kelen don. diffuser aw ye chaque mardi à partir de 18h. Aw ka télé mandi de don, n'o ye Mali kunnafoni point net TV. Yeah. Aw ka Jɛnɛba ni Mariki yɛrɛ bɛ yan nɔ. A marqué ma yɛrɛ. A marqué ma Jɛnɛba ye bɛɛ dɛ. la o. A marqué ma ye dɛ. Lasbi mun de bɛ yan? Ah. Mun de bɛ yan? Ah. Est-ce que Jɛmɛ bɛ yan? Ah. Sabar bɛ yan de, est-ce que bobarabaw bɛ yan? Bobarabaw bɛ yan. Est-ce que pɛgɛlɛninw bɛ yan? Pɛgɛlɛninw tɛ yan. Est-ce que kɔfasiw bɛ yan? Kɔfasiw bɛ yan. Est-ce que nɔgɔlɛninw bɛ yan? Non, non, nɔgɔlɛninw tɛ yan. Lasbi mun de bɛ yan? Ah. Mun de bɛ yan? Musuwa Jɛmɛ bɛ yan. Sabar bɛ yan de, est-ce que bobarabaw bɛ yan? Ko warabaw bɛ yan, est-ce que bɛgɛlɛninw bɛ yan? Bɛgɛlɛninw tɛ yan, est-ce que kɔfasiw bɛ yan? Kɔfasiw bɛ yan, est-ce que nɔgɔlenninw bɛ yan? Non, non, nɔgɔlenninw tɛ yan. A ɲɛnama don. Est-ce que Jɛnɛba tɛ yan? Ah, ah, Jɛnɛba bɛ yan. Jɛnɛba tɛ yan. Ah, ah, Jɛnɛba bɛ yan. Est-ce que Jɛnɛba tɛ yan? Ah, ah, Jɛnɛba bɛ yan. Dan. A ɲɛnama don quoi. Donc, an filɛlikɛbagaw, an b'a fɔ ye ko à la prochaine. Oh, merci. Oh, bye bye.